من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كتاب رياض الصالحين باب فضل انتظار الصلاة عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا يزال أحدكم في صلاة ما دامت الصلاة تحبسه لا يمنعه أن ينقلب إلى أهله إلا الصلاة متفق عليه وعنه رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الملائكة تصلي على أحدكم ما دام في مصلاه الذي صلى فيه ما لم يحدث تقول اللهم اغفر له اللهم ارحمه رواه البخاري وعن انس رضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم أخر أخر ليلة الصلاة صلاة العشاء إلى شطر الليل ثم أقبل علينا بوجهه بعدما صلى فقال صلى الناس ورقدوا ولم تزالوا ولم تزالوا في صلاة منذ انتظرتموها رواه البخاري بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم أستغفر الله الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وجدنا علما bi ye tarata su ye hijiriya 1445 saharu rabiul aw saharu rabiul akhiri min ye hijira san kalo naani na bi su in ye o kɔnɔntɔnna de miladi nasaraw ka jate 2023 san kalo tan na bi su ye 24 na ye an bɛ dawudabugu masjid rajako an b'o kɔnɔ darasu bɛ imamuna nawawi rahimahullah a ka kitabu kɔnɔ riyadu salihin babu fadli intizari salat bonda min n'a ko ka salli makɔnɔ misiri kɔnɔ dalila minnu nana k'o fasamantiya fɔ ka salli makɔnɔ misiri kɔnɔ cogoya fila b'a la o bɛna sarahu la wa an abi hurairata radiyallahu anhu karisa min abi hurairata mala ka jɛ ka bɔ a ma anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ko ala ka cira ala ka tanu n'a kisi b'a kan qala ko la yajalu ahadukum fi salati ma damati salatu tahabisuhu ko ciden ko dɔ la kelen tɛ wuli i bɛ salli de la k'a to ni salli de b'a kɛ k'i mina la yamnauhu an yanqaliba ila ahlihi illa salatu ni foyi m'i bali ka sagi ka t'i ka denbaya ma ni salli tɛ muntafaqu alayhi ni hadisa buhari ni muslim bɛnna hadisa la ni mɔgɔ o mɔgɔ e nana misiri kɔnɔ wa ko foyi ma e mina misiri la ni salli makɔnɔni tɛ foyi m'i bali fana ka bɔ misiri la ka sagi ka taa i ka denbaya kɔnɔ ni salli in tɛ donc e bɛ kɔnte komi i bɛ salli de kɔnɔ i ka baraji fo ka taa salli wagati lase n'i bɛ salli wa anhu radiyallahu anhu hadisa min abi hurata mala ka jɛ ka bɔ a ma anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ko ala ka cira ala ka tanu n'a kisi b'a kan qala al malaikatu tusalli ala ahadikum ko malikaw bɛ duwawu kɛ a dɔ la kelen ye ma dama fi musallahu allazi salla fihi k'i to n'i b'i ka salli yɔrɔ la salli yɔrɔ min n'i sallira ye ma lam yuhdis n'i ka salliji ma tiɲɛ nin fana maana fila b'a la sarafu la ma lam yuhdis I sigi yɔrɔ in na, n'i ma ko kɛ min ni diina tɛ ɲɔgɔn ta, maana n'i ma Ala sɔsɔ ko kɛ, Ala sɔsɔ ko kɛ i ka sali yɔrɔ in na. Dɔw ko ma lam yuhdis y'o ye, dɔw ko ma lam yuhdis n'i ka saliji ma tiɲɛ. Taqulu malikaw bɛ duwawu jumɛn fɔ? Malikaw b'a fɔ Allahumma aghfir lahu, Allahumma arhamhu. Ala i k'a ka junubu sutura, i k'a yafa, Ala i k'a nɛɛma. Rawahu Bukhari, Bukhari ye hadisa in bɔ. Wani Anas radiyallahu anhu, karisa mina Anas malaka je ka bɔ a ma. أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أقر ليلة صلاة الإساء إلى ستر الليل. Ko su dɔ la ciden ye safo salli yagaruya ka taa su tilancɛ, maana safo salli bɛ ba yɔrɔ min dɔrɔn, su tilancɛ sera. Summa aqbala alayna biwajihi, o kɔfɛ ciden y'a ɲɛsin an ma n'a ɲɛw ye. Baada ma salla, a ka salliren kɔfɛ a yɛlɛmana k'a ɲɛsin an ma. Wa qala, ciden ko salla nasu warakadu, a ko mɔgɔw tɔ sallira u ka so kɔnɔ, sinɔgɔra. Walam tajalu fi salati mujju an tajartumuha, mais aw ma wuli, a bɛ salli de la depuis a bɛ salli makɔnɔni na fo sisan. Sallira tun bɛ salli de kɔnɔ, maana salli baraji de tun bɛ sababu ye fo ka taa lasalli sisan. Ni hadisa Bukhari ye hadisa in bɔ. A sara هذه الأحاديث n'an donna sarahu la, ni hadisa minnu filɛ nin ye, fi bayani fadli intijari salati, ninnu bɛ salli makɔnɔni misiri la, fasamantiya min b'a la, ko a b'o de bange. Sawan kana zalika bada salati sabiqati, nin salli makɔnɔni a kɛra sara i ye salli dɔ de salli a ɲɛ ka salli dɔ in makɔnɔ. Misali la, ni mɔgɔ min ye futuri salli, i sigira misiri kɔnɔ ka safo makɔnɔ. Aw taqaddama al-insanu ila al-masjid yantajiru salata, ou bien n'i nana jɔnna misiri la, n'i b'a kɛ ka salli wagati makɔnɔ. Nin fila in bɛ hadisa in bɛ, nin fila in bɛ ta, a bɛɛ bɛ don a kɔnɔ. N'a ko ka salli makɔnɔ, a kɛra sa wa i ye salli dɔ de salli ka sigi ka salli dɔ in makɔnɔ wa, a kɛra sa i nana jɔnna misiri de la ka sigi ka salli wagati makɔnɔ. فقد بين النبي صلى الله عليه وسلم في الأحاد في, في هذه الأحاديث، ciden y'a bange, Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, ni hadisaw kɔnɔ, أن الإنسان ما دام ينتظر الصلاة فإنه في صلاة. Ko hadamaden k'i to n'i bɛ salli makɔnɔni de la misiri kɔnɔ, i ka baraji bɛ kɔnte ko i bɛ salli de la. O bayyana ayida, ciden y'a bange ye tuguni, أن الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه. A y'a bange ye fana ko malikaw bɛ duwawu k'i ye k'i to i ka salli yɔrɔ la. Allazi salla fi, i sallira yɔrɔ min k'i sigilen to ye, malikaw bɛ duwawu k'i ye. Ma lam yuhdis, k'a sɔrɔ n'a y'a sɔrɔ i ka saliji ma tiɲɛ ou bien i ma Ala sɔsɔ ko dɔ kɛ. Taqulu, malika ninnu b'a fɔ Allahumma salli alayhi, Ala i ka tanunu kɛ a kan, Allahumma aghfir lahu, Ala i ka yafa ma, Allahumma arhamhu, Ala i ka nɛɛma. Qawluhu sallallahu alaihi wasallam ma lam yuhdis, ni ciden ko hadisa in kɔnɔ ma lam yuhdis, qila ma lam yuhdis hadasan fil islam, yani ma lam yashi wa yati mashiyata. Dɔw ko ma lam yuhdis kɔrɔ ye mun ye? N'i ma ko kura kɛ diinɛ kɔnɔ, maana n'i ma Ala sɔsɔ, n'a y'a sɔrɔ i ka salli yɔrɔ, i sallira yɔrɔ min, i ma Ala sɔsɔ kɛ. Dɔw ko ma lam yuhdis kɔrɔ o ye. Wa qila ma lam yuhdis hadasan yanqudu al-udwa, dɔw ko ayi, n'i ma sobe kɛ sɔmɔ min n'a b'i ka salliji tiɲɛ. Liannahu ija ahdasa hadasan yanqudu al-udwa, parce que n'i ye ko kɛ min bɛ salliji tiɲɛ, fa inna li hadasa yubtilu salata. Parce que hadamaden ni sobe bɔr'i la dɔrɔn ko o bɛ salli tiɲɛ. Fa yamnau an yakuna fi salati, o b'a bali sisan ko i tɛ salli kɔnɔ. Maana dɔw ye hadisa in kɔrɔ kɛ n'i ka saliji ma tiɲɛ, parce que ni fɛn bɔr'i la saliji tiɲɛna, salli tiɲɛna. Ni hadamaden saliji tiɲɛna, salli tiɲɛna. Donc a fɔra ko i bɛ salli min kɔnɔ sisan, a bɛ komi i tɛ salli kɔnɔ sisan, parce que saliji tiɲɛna. Wa ayyan kana, mais Bunu Semini ko rahimahullah ko a kɛra cogo o cogo, hadisa in kɛra sa minnu ko n'i ma la sɔsɔ kɛ, hadisa in kɛra sa wa n'i ka saliji yɛrɛ ma tiɲɛ. Fa fihi dalilu ala fadilati intizari salati bada salat. Hadisa in kɛra cogo o cogo, dalilai kɔni bɛ hadisa in na ka salli dɔ makɔnɔ salli dɔ kɔfɛ, o fasamanca dalila bɛ hadisa in na. Wala fadilati intizari salati, ani fana ka salli yɛrɛ fana makɔnɔ misiri la, hadisa in y'o fasamanca yira. Wa in lam yakun bada salati, hari n'a y'a sɔrɔ salli kɔfɛ tɛ. Maana n'i nana joona de ka salli wagati makɔnɔ misiri la, hadisa in y'o fasamanca yira. A kɛra sa de fana i ye salli dɔ de salli, i sigira ka salli dɔ in makɔnɔ, hadisa in y'a fasamanca yira. Fa yugaju min haja, an b'a mina ni hadisa la annahu yanbaghi lil insani, ko a ka kan hadamaden ye an yataqaddama ila al masjidi, i kana joona misiri la ka salli makɔnɔ. Ni hadisa in kosɔn an bɛ delila mina ni hadisa in na ko a ka kan mɔgɔw na misiri la joona ka salli wagati makɔnɔ misiri la, o de ka ɲi. Summa jakara qissata taghyir an-nabi sallallahu alaihi wasallam salat al-isha ila nisfi al-layl. O kɔfɛ muallifu ye ciden ye saafo yagaruli min kɛ ka taa su laban, su tilancɛ ma, muallifu y'o o fana kisa fɔ. Yani annahu lam yantahi minha hatta antasafa al-layl. Maana ciden ye saafo sallu yagaruya fo a ye salli in daminɛ sani salli in ka ba dɔrɔn su tilancɛ sera. Salli in bɛ ba yɔrɔ min, su tilancɛ bɛ se. Wa sahabatu yantaziruna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam. Bo sebaw ye nin bɛɛ kɛ, u bɛ ciden makɔnɔ misiri la. Falamma ansarafa min salatihi, tuma min ciden ka salli banna, qala ciden ko inna an-nasa sallaw wa namu. A ko mɔgɔw tɔ sallira u ka duw kɔnɔ, u ka sow kɔnɔ, u sinɔgɔra. Wa innakum aw la tajaruna fi salati man tajartum salata. Aw ma wuli, a tun bɛ salli de la n'a b'a kɛ ka salli makɔnɔ yan. A ye salli makɔnɔ ni makɔnɔni kɛ yan, aw tun bɛ kɔnte ko a bɛ salli de kɔnɔ. Fa kanat min waqti al-isha ila nisfi al-layl, ka taa depuis safo wagati aw bɛ sigilen min na yan fo ka na su tilancɛ in na, aw tun bɛ kɔnte ko a bɛ salli de. Yani ila an salla nabi sallallahu alaihi wasallam, fo ka taa ciden n'a ya sallira n'u ye, ciden ko u tun bɛ salli de la. Maana depuis safo donna wagati min n'aw sigira misiri kɔnɔ, a b'a kɛ ka makɔnɔ fo su tilancɛ nana ka salli kɛ n'aw ka ba salli ka ba ka bɛn su tilancɛ ma, o bɛɛ o furancɛ in bɛɛ a tun bɛ salli jɛ kɔnɔ. Wa sahabatu fi intijarihi, ciden sahibaw tun kɛra ciden makɔnɔni na. Wala yajaruna fi salati ma antazaru salata, sahibaw ma wuli, u tun bɛ salli de la, u tun bɛ tan tellement que u tun bɛ salli makɔnɔni min na, u tun bɛ salli de la fo ka taa salli wagati in salli. Wa fi haja li hadis, a bɛ ni hadisa kɔnɔ dalilun ala anna al-afdal ta'khiru salati al-isha. A bɛ ni hadisa kɔnɔ dalila b'a la ko min ka ɲi ka saafo salli yagaruya, saafo salli ko yagarula ka don su kɔnɔna la, o de ka ɲi. Wa huwa kajalika, a b'o cogo de la fana. Illa idha kana yasuqqu ala an-nas, fo n'a y'a sɔrɔ n'an ko an ka saafo wagati yagaruya ka don su kɔnɔna la, a bɛ gɛlɛya mɔgɔw kan. Aw ala badihim, ou bien a bɛ gɛlɛya misiri sallibagaw dɔ kan. Fal afdalu an yuqaddimu, wala min ka ɲi an ka salli in kɛ a waati la. Amma idha kana la yasuqqu, mais n'a y'a sɔrɔ ka salli saafo salli yagaruya n'o tɛ gɛlɛya mɔgɔw kan, fal afdalu an yu'akhiru an yu'akhiru min ka ɲi an ka saafo wagati yagaruya ala haja nin kan fa ija kanu jama'ata fi safari n'a san sɔrɔ mɔgɔ minnu n'aw ye jama de ye a bɛ taama yɔrɔ de la aw fi khayri safari ou bien a tɛ taama yɛrɛ la aw fi baladi ou bien aw ye jama ye a bɛ dugu kɔnɔ la tuqamu fiha aljamaatu ni aw bɛ dugu min kɔnɔ misiri jamasali wɛrɛw tɛ o dugu kɔnɔ aw dama de y'a damana jama ye a bɛ yɔrɔ la fa inna al afdala an yuakhira salata ila qaribi min muntasafi layli donc min ka ɲi aw sugu ma o jama sugu ma a ka saafo wagati yagaruya fo ka taa su tilancɛ masurunya yɔrɔ la mana n'a y'a ka damana jama ye a bɛ taama yɔrɔ la a bɛ se ka ka saafo yagaruya o de ka ɲi ou bien n'aw bɛ dugu kɔnɔ dugu min jama sali tɛ aw jama dama de bɛ a ka yɔrɔ la nin sugu a ka saafo bila a ka yagaruya ka taa su tilancɛ masurunyali la o de ka ɲi lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam qala parce que nabi ɲuman la ka tanu n'a kisi ba ka ko inna haja la waqtuha lawla an asuqqa la ummati a nana Bukhari kɔnɔ tuma min ciden ye saafo yagaruya a y'a salli ka taa fo su tilancɛ salli in kɔfɛ ciden ko ko saafo salli wagati ɲuman filɛ nin de ye n'a tun tɛ gɛlɛya mantɔn kan saafo salli wagati ɲuman ye nin de ye n'a tun tɛ gɛlɛya n ka mantɔnw kan wa kana sallallahu alaihi wasallam fi salatil isai bo ciden yɛrɛ ka laada tun kɛra saafo salli la ciden ka laada tun ye min ye ija arahum istamau ajala ni ciden y'a ye jama farala ɲɔgɔn kan misiri kɔnɔ jama caman nana a bɛ saafo salli n'u ye wa ija arahum abtaw aqara mais n'a y'a ye jama sumana u mana misiri la joona a bɛ wagati yagaruya ciden yɛrɛ ka saafo salli cogo tun ye nin de ni saafo wagati sera jama nana misiri la a bɛ salli n'u ye ni jama mana misiri la fana a bɛ saafo yagaruya ciden ka laada tun ye nin de wallahu almuwaffiqu. باب فضل صلاة الجماعة. عن ابن عمر رضي الله عنهما أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: صلاة الجماعة أفضل من صلاة الفذ ب27 درجة. متفق عليه. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: صلاة الرجل في جماعة تضعف على صلاته في بيته وفي سوقه 25 ضعفا، وذلك أنه إذا توضأ فأحسن الوضوء ثم خرج إلى المسجد لا يخرجه إلا الصلاة، لم يخط خطوة إلا رفعت له بها درجة وحطت عنه بها خطيئة، فإذا صلى لم تزل الملائكة تصلي عليه ما دام في مصلاه ما لم يحدث، تقول: اللهم صل عليه، اللهم ارحمه، ولا يزال في صلاة ما انتظر الصلاة. متفق عليه. وهذا لفظ البخاري. باب فضل الصلاة للجماعة. نيبوندا من فناي kana salli jama la misiri la fasamanca min b'o la delila minnu nana k'o fana yira jama salli baraji fasamantiya. Wani ibn Umar radiyallahu anhuma karisa mina Abdallah ibn Umar malaka jɛ ka bɔ fila bɛɛ ma anna rasulallahi sallallahu alaihi wasallam ko ala ka cira la ka tanu na kisi b'a kan qala salatul jama'ati afdal min salatil fajr ko ciden ko jama salli kawsa kelennan salli ye bisabu wa isirina darajata ni daraja 27 ye. Muntafaq alayhi Bukhari Muslim bɛn hadisa in ma. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu karisa min Abi Hurairah malaka jɛ ka bɔ a ma qala qala rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ala ka ciden ko ala ka tanu na kisi b'a kan salatu rajuli fi jama'ati ko ciden ko ni cɛ ni sallira jama la tudaf ala salatihi fi baitihi o bɛ jido baraji bɛ jidi I ka salli ka i ka so kɔnɔ, wa fi suqihi, o baraji bɛ jidi ni sallira i ka sugu kɔnɔ, 25 di'afan, jidili 25. Hadisa dɔ ko 27, hadisa dɔ ko 25. Dɔnnikɛbaaw ko jiyara an b'o mina farankan de don. 27 fana ka ca 25 ye. Donc 27 de ye jiyara ye, baraji de jirira, nafa de jirira, fasamanta de jirira, an b'o mina. Iriwaye ninnu tɛ ɲɔgɔn wuli. Wa zalika, o sababu ye mun ye? Ni cɛ taara salli jama la, n'o ka fisa i kelen ka salli ni ɛwa daraja 27 ye, ou bien baraji bɛ jidi kelen na salli ka baraji kan ni 25 ye, ou bien 27, o sababu ye mun ye? Wa zalika annahu idha tawadda, sababu ye mun ye? E fule n'i ye salliji ta, fa ahsana alwuduwa, n'i y'i ka salliji ta ka ɲɛ, summa kharaja ila almasjidi, o kɔfɛ bɔra ka taa misiri ma, la yukhrijuhu illa salatu, foyi m'i bɔ i ka du kɔnɔ ka misiri sɛgɛrɛ ni salli tɛ, lam yakuttu qatwatan illa rufiyatu lahu biha darajatu, i tɛ senta senta kɛ fo senta in Ala b'i ka daraja kɔrɔta n'o ye, wa hutta anhu biha qatiyatu, senta in fana Ala b'i ka junubu dɔ fana bin n'a ye. N'i y'i sen ta, daraja bɛ kɔrɔta, i y'a jigin, junubu binna. Fa ida salla lam tazil malaikatu tusalli alayhi, ewa ni sallira misiri in kɔnɔ jama la, malikɛw tɛ wuli, u bɛ duwawu k'i ye, ma dama fi musallahu, k'i to i b'i ka salli yɔrɔ la, ma lam yuhdis, n'i ma Ala sɔsɔ ko, Ala sɔsɔ ko kɛ i ka salli yɔrɔ la, ou bien n'i ka saliji ma tiɲɛ. Taqulu, malikɛw b'a fɔ, Allahumma salli alayhi, Ala i ka karasa tanu, Allahumma irhamhu, Ala karasa nɛɛma, wala yajalu fi salati man tazara salata. Ewa i tɛ wuli fana, i bɛ kɔnte sallibaga de ye, a bɛ komi i bɛ salli de kɔnɔ, salli baraji de bɛ sɛbɛn k'i to n'i bɛ salli ma kɔnɔ ye. Muntafaqu alayhi, ni hadisa Bukhari Muslim bɛnna a la. Wa haja lafujil Bukhari min, ni na cogo min filɛ nin ye, hadisa na cogo min filɛ nin ye, Bukhari de ka kuma cogo ye nin ye, Bukhari de y'a nati nin cogo la. Qala al muallif rahimahullahu ta'ala, n'an taara sarahu la, muallifu imamu Nawawi a ko Ala ka nɛɛma, babu fadli salati jama'ati, ko jama salli fasamantiya. Yuridu bidhalika rahimahullah, akal laɲini mun ne ya? Ala ka nɛɛma, bayana fadli salati mali jama'ati, ni hadamaden nana, cɛ nana ka salli ka fara jama kan, fasamantiya min b'o la k'o bange ye, a ka laɲini y'o de. وقد اتفق العلماء على أن صلاة الجماعة من أفضل العبادات. dɔnnikɛbagaw bɛ bɛnna la ko jama salli, ko batow ka fasamanti de ye jama salli ye, ko jama salli bɛ Ala bato fasamantiw de la, dɔnnikɛba bɛ bɛnnen b'o kan. Wa jalli ta'ati, batow ka ɲuman dɔ fana. Lakin mais aqtalafu hal hiya sunnatun wajibatun aw saratu li sihati salati ala aqwali salasati. Mais dɔnnikɛbaw ka ɲɔgɔn sɔsɔ bɛ min yɔrɔ juma sisan jama salli la, u bɛɛ bɛnnen b'a kan, bato ɲuman de ye jama salli ye, Ala batoba de ye jama salli ye. Sɔsɔli nana yɔrɔ juma, yala sunna de don wa? N'i y'a kɛ i ye baraji sɔrɔ, n'i y'a to yen junubu t'i la. A ou bien wajibi de don, n'i y'a kɛ wajibi min bin kan, n'i m'a kɛ kelen sallira, i ka salli sahara, n'i ye wajibi min to junubu b'i la. Aw saratu li sihati salati, ou bien yala salli sahali salati yɛrɛ de don wa? Cɛ ni ujura t'i la, n'i nana salli jama la, i ka salli sahara, mais ni kelen sallira, salli t'i ye. Dɔnnikɛbaaw ye ɲɔgɔn sɔsɔ la nin kuma saba de. Alqawlu alawwalu, kuma fɔlɔ, annaha sunnatu idha khama biha al-insanu usiba ala dhalika wa in tarakaha fala isma alayha, fala isma alayhi. Kuma fɔlɔ tigiw olu ko jama salli ye sunna de. Ni cɛ nana salli jama la, i b'a baraji sɔrɔ, mais n'i ye jama salli to yen, junubu t'i la. Majahabi malikiya bɛ baara kɛ nin de, nin de majahabi malikiya la, olu bolo ko jama salli ye sunna muakkada de ye. Alqawlu sani, kuma filanan, annaha wajibatu ala al-insan an yusalliya mali jamaati. Dɔnnikɛbaaw ka kuma filanan ko a wajibilen bɛ hadamaden kan i ka salli ka fara jama kan misiri la. Fa in lam yafal, n'i m'o kɛ, fa huwa asimu wa salatuhu sahihatu. I ye junubu sɔrɔ, i ye wajibi min to ye, mais i kelen ye salli min kɛ i ka so kɔnɔ, a sahara. Nin ye kuma filanan ye. Wal qawlu salisu, kuma sabanan, anna al jama'ata saratu li sihati salati. Ko cɛ ka taa salli jama la, i ka salli sahali sarati dɔ de don. Wa annahu jalamu yusalli mali jama'ati, ko n'i ma taa salli ka fara jama kan, fa salatuhu batilatun wala tuqbalu minhu. Ko i ka salli tiɲɛlen don, Ala t'a minɛ i la. Wa haja li akhiru, ni hakilina nin kuma labanna min filɛ nin ye, ikhtiyaru shaykh al-islam ibn Taymiyyah rahimahullah. Shaykh al-islam ibn Taymiyyah ale ye nin de choisi, ale ye nin de choisi a ka fatawa kɔnɔ, fatawa al-kubra li ibn Taymiyyah. Wa riwayatun al-imam Ahmad rahimahullah, ani riwaye dɔ dɔ ka bɔ Ahmad ibn Hanbali fana bolo. Ahmad fana ka riwaye dɔ bɛ yen, kuma dɔ ma filanan ka bɔ Ahmad bolo, nin b'o la k'a fɔ ni cɛ kɔni wujura t'i la, i ma taa salli jama la, ni kelen sallira i ka salli tɛ sa. A bɛ Ahmad ka riwaye dɔ la, anna al-insana idha salla wahdahu biduni ujuru sarayi, ko ni hadamaden ni kelen sallira k'a sɔrɔ sariya ujura si tɛ, fa inna salatahu la tuqbalu, ko i ka salli tɛ minɛ. Kallazi yusalli bi ghairi wudu'i, ko a tigi bɛ komi ni mɔgɔ min sallira ni salliji t'i la. Wa allalu zalika, ninnu y'u ka kuma delila kɛ mun ye, u y'a sababu kɛ mun ye, u ye nin kuma min fɔ, anna salata al-jama'ati wajibatu, ko parce que jama salli filɛ ko wajibi de don. Wal qa'idatu, ko qaida ye mun ye, lesiri ye mun ye, anna man taraka wajiba fi salati batalati salatuhu. Ni mɔgɔ min y'i tugun ka salli ka wajibi dɔ to ye, ko i ka salli tiɲɛna. Ko o la jama salli ye wajibi de ye, n'i y'a to yen i ka salli tiɲɛna. Ko parce que ti hadamaden n'i ye salli wajibi dɔ to yen dɔrɔn, ko i ka salli bɛ tiɲɛ de. Olu fana ye sinsira kuma min kan, u ka kuma laɲini senbɛ yɔrɔ filɛ nin de ye. Lakinna alqawla rajiha, ni Ibn Usaymin rahimahullah a ko kuma girima ye min ye, kuma saba in na, annaha wajibatun ya'samu al-insanu bi tarkiha. Jama salli ye wajibi de ye. Ni mɔgɔ min ye jama salli to ye, i bɛ junubu sɔrɔ. Walakinnahu idha salla wahdahu qubilatu salatuhu, mais ni kelen sallira i ka salli bɛ minɛ. Falaysati sarata li sihati salat, jama salli tɛ salli sahali sarati ye. O ye dullu li haja, nin fana delila ye mun ye, ko jama salli tɛ salli sahali sarati ye. I ye wajibi min to de jurumu b'i la, mais i ka salli bɛ saha. O delila ye mun ye, li haja ma ewa wa yadullu li haja hadisu Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma. Abdullah ibn Umar ka hadisa min y'a kalan, o de bɛ o delila yira n na. Anna nabiya sallallahu alaihi wasallam, Abdullah ibn Umar a ko nabi ɲuman Ala ka tanu n'a kisi b'a kan, qala ko salatul jama'ati afdalu min salatil fajji bi sab'in wa ishirina darajata. A ko ciden ko ko jama salli ka fisa mɔgɔ kelenna salli ye ni daraja 25 ye. O wajihu dalalati, dalila bɔ cogo ye jumɛn ye hadisa in na? Daraja 27, Abdullah ibn Umar ka hadisa la. Wajihu dalalati, dalila bɔ cogo ye jumɛn ye hadisa in na? Annahu law kanat salatu al-mufarradi la sawaba fiha Ma sahatil mufadalatu, n'a y'a sɔrɔ kelenna salli baraji t'a la, fasamantiya tɛ se ka don ani jama salli ni ɲɔgɔn cɛ. N'i y'a ye a fɔra nin ka ɲi nin ye, a fana ka ɲi de o. Ni a fana tun ma ɲɛ, fasamantiya tɛ don u ni ɲɔgɔn cɛ o, u tɛ bila ɲɔgɔn kɔrɔ. Walakin na ko mɛ ya'samu l-insanu alladhi la yusalli ma li jamaat, mais mɔgɔ min kɔni n'i ma salli ka fara jama kan, ujura t'i la, i bɛ junubu sɔrɔ. Kuma sahalen ye nin de. Bon, a bɛ komi Maliki majabi bɛ min kan k'a fɔ sunna dɔrɔn de ye jama salli ye, o sahalen tɛ, parce que dalilaw bɛna ɲɛfɛ fana minnu b'a yira ko jama salli ye wajibi de, o delila kɛrɛkɛrɛnw fana. Donc jama salli tɛ sunna ye dɛ, cɛ bolo dɛ. Cɛ, ni ujura t'i la, i kana salli misiri la jama la, wajibi don i kan. N'i y'a to yen, junubu de bɛ sɛbɛn i ye. Ni kelen kɔni salira, i ka salli sahara dɛ, mais i ye jama salli min to yen, junubu b'i la. Bon, minnu fana ko salli sarati de don, o fana tɛ ni hadisa y'o bɔ yen, parce que n'a y'a sɔrɔ ko salli ma saha, fasamanca tɛ dɔw kelenna salli ni jama salli ni ɲɔgɔn cɛ. Wa amma hadisu Abi Hurairata radiyallahu anhu, mais Aba Hurairata ka hadisa, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, fa bayyana nabiyu sallallahu alaihi wasallam, ciden y'a bange o kɔnɔ, anna salatal jama'ati afdal min salatil mar'i fi baitihi wa fi suqihi, ko jama salli ko a ka fisa mɔgɔ ka salli i ka so kɔnɔ ou bien i ka sugu la. I ka sugu la ye mun ye? I ka bitigi la. Mɔgɔ i k'i jago yɔrɔ la, n'i b'i ka sugu la, i b'i ka bitigi la, ni salli wagati sera, i ka bɔ i ka bitigi kɔnɔ ka taa salli misiri kɔnɔ, ka fisa o ka salli i ka misiri, i ka bitigi kɔnɔ. O de y'a to a ko fi suqihi tafdulu ala dhalika bi 25 di'afa, ko ni mɔgɔ taara salli jama la, ko jama salli ka fisa ka tɛmɛ i ka salli ka so kɔnɔ, jama salli ka fisa ka tɛmɛ i ka salli ka sugu kɔnɔ, ni a jidilen don, a baraji dilen don ka tɛmɛ i ka kelenna salli la i ka du kɔnɔ ou i ka sugu kɔnɔ, ni jidili 25 ye. Wala munafata bayna li hadisayn, hadisa fila in u tɛ ɲɔgɔn wuli dɛ. Hadisa fila juma, min ko 27 ani min ko 25, bal yuhaju bi jaidi, an bɛ min ye jidili kɛ, an b'o mina dɛ. Lianna fadlallahi wasi'un, Ala ka fasamantari yiriwalen de don. Dɔnnikɛlaw dɔw ye hadisa ninnu fara ɲɔgɔn kan ko i b'a sɔrɔ ciden ye 25 de fɔ fɔlɔ la, o kɔfɛ Ala nana ladɔnniya a la ko 27 ka jidili kɛ. U bɛ dɔw ko 25 ni 27 k'u bɛ defa ŋaniyaw cogo ani saliw kɛ cogo. Mais ala kulli hali bunu senu k'u tɛ ɲɔgɔn wuli. Min ye 27 fɔ, jidili de don, Ala ka fasamantan yiriwali de don. Summa bayyana zalika faqala, o kɔfɛ ciden ye bangeli ka ɲa ko wa jalika, ko sababu ye mun ye? Annahu ja tawadda fa asbagha al-wudu'a, ni mɔgɔ min ye saliji ta, i y'i ka saliji ta ka ɲɛ, yani atimamahu, i ye saliji ta ka timme ka dafa, summa kharaja ila al-masjid la yukhrijuhu illa salah, o kɔfɛ i bɔra ka taa misiri la, foyi m'i labɔ ni salli tɛ, lam yaquttu qatwatan illa urfiyat lahu biha darajatu, u tɛ senta senta kɛ fo Ala b'i ka daraja kɔrɔta n'o ye, wa huttati anhu biha qati'atu, a b'i ka junubu dɔ fana bin n'a ye. Alqutwatul wahidatu, sentan kelen, fiha faidatan, i sentan kelen nafa fila b'a la. Al-awwalu, al-ula, fɔlɔ, annahu yarfa'u lahu biha darajatu, ko Ala b'i daraja kɔrɔta n'a ye. Wa saniyatu, fulanna, annahu yuhattu anhu biha qatiyatu, ko a b'i ka junubu dɔ bi ka bɔ i la. Fa ida salla, yaani dagala al masjida wa salla, bon, ni sallira, e donna misiri kɔnɔ sisan, i sallira, lam tajid al malaikatu tusalli alayhi ma dama fi musalla, malikaw tɛ wuli u bɛ duwawu k'i ye k'i to i ka salliyɔrɔ la. Taqulu, malika ninnu b'a fɔ: allahumma aghfir lahu, allahumma arhamhu, Ala i ka a ka junubu yafa, Ala a nɛɛma. Ma lam yuhdis, n'a y'a sɔrɔ i ma junubu ko kɛ ou bien i ka saliji ma tiɲɛ. Wala yajalu fi salati ma antazara salata. Ayiwa, i tɛ wuli fana, i bɛ sali de la, n'i bɛ sali de makɔnɔ ye. Wa hada ajrun azim wa fadlun kabiru. Nin ye saraba ye, nin ye fasamantɛ, fasamantɛ min ka bon. La yanbaghi lirajuli lmumin alaqil, a man ka cɛ ye, cɛ min ye mumini ye, i ye hakilima ye, an yufarrita fihi, a man kan i ka faratu nin na. Law annahu qila laka, Bunu Usaymin ko misaliya ko n'u tun ko e ma sisan, inna sali'ataka ija bi'taha fi baladika bi'taha bi mi'ati wa ija bi'taha fi baladi akhara tanaluhu bisafari ilayhi bi'ta bi mi'ati wa asarati la safarta ila zalika min ajli asarati fil mi'a. Bunu Usaymin ko misali la sisan, a ko n'u ko e ma, e b'a kɛ k'i ka minɛn dɔ feere, u ko karisa, i ka minɛn min filɛ nin ye, n'i y'a feere i b'i ka dugu min na, n'i y'a feere a sɔngɔ ye 100 de ye, mais n'i taamana dugu dɔ bɛ yen, n'i taamana i n'i ka minɛn taara yen, i ye voyagera i n'i ka minɛn taara yen, 100 100 i bɛ 10 sɔrɔ a la, i b'a feere 110 tan. A ko i bɛ taama 10 in kama, 100 110 min bɛ sɔrɔ a la dɛ, a ko i bɛ taama a kama. Wala walamu yusaqqa alayka safaru. Ayiwa, taama in tɛ gɛlɛya i kan fana koyi. 10 in nɔfɛ, ka bɔ dugu ni dugu, 10 in nɔfɛ, a tɛ gɛlɛya kan fana dɛ, i bɛ taama a nɔfɛ. Wa kasiru minan nasi wal billahi, a ko hadamaden caman bɛ, an bɛ tanga ɲini Ala kan kisi, hurimul khayra tajiduhum kharibina min al masjid. A ko hadamaden caman bɛ, u y'u yɛrɛ kumantiya hɛrɛ ma. A ko i b'u sɔrɔ i ni misiri ka surun, yatrukuna hada li fadra li azima, mais u bɛ nin fasamantaba in to ye. I ni misiri ka surun, mais u tɛ taa sali misiri la, u bɛ nin fasamantaba in to ye. Wa hakaja al maksaba li ajima wa haja al maksaba li azima, ani nin baaraba in, nin tɔnɔba in, alwahidu bi sabi wa ishirina yani adiafa, kelen i bɛ 25 de sɔrɔ a la, dɔrɔmɛ kelen i bɛ dɔrɔmɛ 25 sɔrɔ a la jidili la. O ma zalika la yazhabu ila almasjidi, ka fara nin ka tɛ taa misiri la. Nasalullah alafiyatan, an bɛ Ala deli, Ala ka lafiya. Waribuhu duniya ma qillatihi, diɲɛ ka tɔnɔ in filɛ, k'a fara a ka dɔgɔya kan, diɲɛ ka tɔnɔ min filɛ, k'a fara tɔnɔ in dɔgɔya kan, yasha ilayhi, a bɛ taama ka t'o ma, wa yahtamu bihi, a bɛ hami n'o ye fana, ma annahu jailu, ka fara diɲɛ tɔnɔ in filɛ, a ka dɔgɔ dɛ, mais hali n'a sɔrɔla fana, a tɛ laban, a bɛ wuli. Mais hadamaden bɛ hami ni nin ye, minɛnw bɛ ta, wayasi bɛ kɛ, biyew bɛ tigɛ. I ka minɛn, n'i y'a feere dugu in kɔnɔ yan, 100 100 don, mais dugu dɔ bɛ yen, ni minɛn sugu a bɛ feere ye 110 tan de. N'i taara 100 100, i bɛ 10 tan sɔrɔ, i bɛ voyage, i b'i ka minɛn in ta, i bɛ taa o dugu in na, i bɛ taa feere. Ka fara nin tɔgɔ 10 100 kɔnɔ, a ka dɔgɔ dɛ, mais i bɛ wuli a nɔfɛ, k'a sɔrɔ 10 tan min fana filɛ, tɔnɔ min fana n'a sɔrɔla fana, a tɛ tɔ. Fa inna kulla ma fi dunya min na'im. Bulusiminu ko, a ko nɛɛma nɛɛma bɛ diɲɛ kɔnɔ, fa imma jahilu anka wa imma anta jahilu anhu. Diɲɛ nɛɛma nɛɛma bɛ ko fila dɔw la, kelen don, nɛɛma in na bɔ wuli ka e to yen, ou bien e na wuli ka bɔ diɲɛ kɔnɔ ka nɛɛma in to yen. Wala budda, la budda, nin fila dɔw la kelen bɛ kɛ dɛ. Diɲɛ nɛɛma kɛra cogo o cogo, a ma taa ka e to, e bɛ taa ka to. Wa na'imu li akhirati baqi, mais lahara nɛɛma o bɛ to de. Wa ma zalika yujadu ba'du nas, mais ka fara nin bɛɛ kan, i bɛ mɔgɔw dɔ sɔrɔ, yufarritu fihi, u bɛ farati lahara ka nɛɛma in sara la, u bɛ farati, wala yahtamu bihi, u tɛ hami n'a yɛrɛ. Wa fadlullahi taala yutihi man yasha, Ala ka fasamantiya a b'a di mɔgɔ de ma min ye Ala diya. A bɛ komi ni Ala ye mɔgɔ minnu hami kɛ jama sali ye, fasamantiya dɔ de don ni Ala y'a f'u ye. Ala b'a ka fasamanta di mɔgɔ de ma min y'a diya. Sinon ni o tɛ, ni hadamaden min ni e ye cɛ ye, e ye hakilima de ye, diɲɛ ka dɔrɔmɛ tan tan ta, i bɛ wayasi o nɔfɛ, a tɛ to fana. Bon, cogo di lahara ta dɔrɔmɛ kelen kelen 27 bɛ sɔrɔ a la, ou bien 25 bɛ sɔrɔ a la, misiri filɛ e kɔrɔ, e faratura o la, k'a sɔrɔ diɲɛ ka tɔnɔ dɔgɔyalen min filɛ nin ye, ni i taamana a nɔfɛ, a tɛ to fana. N'i y'a sɔrɔ a na taa ka e to, i bɛ e na taa ka to. Mais lahara ka tɔnɔ caman min filɛ nin ye, n'i y'a sɔrɔ bada don, a tɛ ban. Mais nin bɛɛ mɔgɔ caman de faratulen bɛ lahara tɔnɔ in na ten. Nasallallahu ta'ala an yu'inana wa iyyakum ala dhikrihi wa shukrihi wa husni ibadatihi. وعنه رضي الله عنه قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى فقال: يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له. فلما ولى دعاه فقال له: هل تسمع النداء بالصلاة؟ قال: نعم. قال: فأجب. رواه مسلم. وعن عبد الله وقيل عمرو بن قيس المعروف بابن أم بن مكتوم المؤذن رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، إن المدينة كثيرة الوهام والسباع. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: تسمع حي على الصلاة حي على الفلاح، فحي هلا. رواه أبو داود بإسناد حسن، ومعنى حي هلا تعالى. وعن أبي هريرة رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: والذي نفسي بيده لقد هممت أن آمر بحطب فيحطب، ثم آمر بالصلاة فيؤذن لها، ثم آمر رجلا فيؤم الناس، ثم أخالف إلى رجال فأحرق عليهم بيوتهم. متفق عليه. Dɔnnikɛbaa minnu y'a yira ani an ko kuma sahalen ye min ye k'a fɔ jama sali ye wajibi de, sunna tɛ, wajibi de don. N'i ma taa sali jama la, ujura t'i la, i kelen salira, i ka sali sahara, junubu b'i la. O dalilaw de filɛ nin ye. Wa anhu radiyallahu anhu, karisa mina Abi Hurairata ma, Ala ka jɛ ka bɔ a ma, قال: أتى النبي صلى الله عليه وسلم رجل أعمى، ko cɛ fiɲɛtɔ dɔ nana ciden ma. فقال: يا رسول الله، ليس لي قائد يقودني إلى المسجد. A ko ciden, bolo minana tɛ ne bolo, samalikɛla tɛ ne bolo min bɛ ne sama ka taa misiri la. Ne ye fiɲɛtɔ de ye, mɔgɔ tɛ n bolo min bɛ n bolo mina ka taa misiri la. فسأل رسول الله صلى الله عليه وسلم أن يرخص له فيصلي في بيته، فرخص له. A ye ciden ɲininka k'a ɲini ciden fɛ ko ciden ka nɔgɔya kɛ ale ye, a ka to ka sali la ka so kɔnɔ. Ciden ye nɔgɔya k'a ye. فلما ولى, tuma min a y'a ko di, دعاه, ciden y'a wele. فقال له, ciden ko a ma: هل تسمع النداء بالصلاة؟ O a ko ni weleli kɛra ni sali ye, i b'a mɛn wa? Ni sali wele in kɛra, i b'a mɛn wa? قال: نعم. Fiɲɛtenw ko: ɔhɔn, ne bɛ sali wele kan mɛn. قال: فأجب. Awa, ciden ko sali wele in jaabi. رواه مسلم. Muslimu ye hadisa in bɔ. A y'a ɲamariya fiɲɛtɛya, o tɛ jama sali bi ka bɔ i ka na jama sali yɔrɔ la, hali ni fiɲɛlen de don. O dɔnnikɛbaw ko nin na, u bɛna la dɔnnikɛbaw ko nin yɔrɔ de la, n'a y'a sɔrɔ mɔgɔ min ye fiɲɛtɔ ye, a y'a fɔ ka fara ka fana mɔgɔ t'a bolo min b'a bolo minɛ ka taa misiri la, ni jama sali ma bi o kan, e ɲa kisɛ fila sahalen don, i farikolo sahalen, jama sali bɛ bi ka bɔ e de kan. Wani Abdullahi karisa min Abdullahi ma waqila Amri ibn Qais al-ma'ruf bi ibn Ummi Maktumi al-muwazzin radiyallahu anhu. Karisa mina Abdullahi ma dɔw ko Amri ibn Qais, mais a dɔnnen don ko ibn Ummi Maktum, a dɔnnen don o de salli welela de don. Annahu qala ya Rasulallah, a ko Ala ka ciden, inna lil-madinata kasiratul hawami was-sibai. Awa Madina a ka dugumafɛn a n'a ka fɛn ɲɛnamaw u ka ca dɛ. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maana ne fiɲɛtɔ de don. Madina sufɛlaw la sisan dugumafɛn ka ca Madina ani so kɔnɔna fɛn ɲɛnamaw ka ca yen. K'i fɛn ninnu mɔgɔ fɛn minnu bɛ mɔgɔ min na k'i kin o ka ca Madina. Ne ye fiɲɛtɔ de ye, n ka salli n ka so kɔnɔ ba. Fa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tasma'u hayya ala salati hayya ala falah. O ciden ko ni salli welela ko hayya ala salah hayya ala falah, i b'o mɛn wa? A ko unhun. Ciden ko fa hayya hala, a ko o la na misiri la. Rawahu Abu Dawud, Abu Dawud ya hadisa in bɔ bi sinadi hasani wa maana hayya hala ta'ala, maana ina misiri la. Wa Abi Hurairah radiyallahu anhu, karisa min Abi Hurairah ma Ala ka jɛ ka bɔ a ma, anna Rasulallah sallallahu alaihi wasallam qala, ko Ala ka cira Ala ka tanu n'a kisi b'a kan ko walladhi nafsi Muhammad nafsi biyadihi, ko ciden ko n kalinen masa ye ni yamaruya bɛ masa min bolo, laqad hamamutu, ciden ko wallahi ne hamina n'a ye, ani amura bi hatabin fayuhtataba, n ka mɔgɔw yamaruya u ka taa lɔgɔ dɔgɔ kana lɔgɔ ɲini kana, summa amura bi salati fayuwajjana laha, o kɔfɛ n ka mɔgɔ dɔw yamaruya n ka yamaruyali kɛ u ka salli wele, summa amura rajula fayumma nasa, o kɔfɛ n ka mɔgɔ dɔ yamara ka tɛmɛ mɔgɔw ɲɛ k'u lasalli, summa ukhalifa ila rijali, o kɔfɛ ne yɛrɛ ka taa cɛw fɛ, fa uharriqa alayhim buyutahum, n ka taa u ka du jani tasuma de u ka du la k'u to a kɔnɔ yen, minnu tɛ taa jama saliyɔrɔ la. Ni hadisa muttafaq alayhi, Bukhari Muslim bɛnna hadisa la. Donc nin fana b'a yira ko jama sali ye wajibi de, parce que ciden tɛ hamini mɔgɔ ka janine ko a bɛ taa tasuma don i ka du bɛɛ la k'i jani ye n'i ma wajibi dɔ de to yen. N'a y'a sɔrɔ u ye sunna dɔ to yen, ciden tɛ haminiw janine ye. Ni ciden hamina n'u janine ye, u ye wajibi dɔ de to yen. Asarahu hajihi ahadisu salasatu, ni hadisa saba min filɛ nin ye, fi bayani ujubi salatil jamaati, ninnu nana de ka jama salli wajibi de bange. Wa an takuna fil masjid, awa a ka kɛ misiri fana de kɔnɔ. N'an ko jama salli, aw ka du kɔnɔ jama fana tɛ dɛ, jama salli min bɛ kɛ misiri kɔnɔ. Fa mina hadisu Abi Hurairata al-aqiru, don simini ko Aba Hurairata ka hadisa laban k'o bɛ hadisa ninnu na, anna nabiya sallallahu alaihi wasallam aqsama, ko ciden kalila, wa huwa sadiqul baru biduni qasmi sallallahu alaihi wasallam. Ciden ye tiɲɛtigi de, ni ciden ye ewa kuma min fɔ, an bɛ da ka kuma la ka bariya hari n'a ma kale. Mais o n'a ta bɛ ciden kalila pour ka kuma in giriya. Aqsama annahu hamma an ya'mura bisalati fatuqama, ciden kalila ko wallahi ale hamina n'a ye, a k'u yamaruya u ka salli jɔ, summa ya'mura rajula fayusalli binnas, o kɔfɛ a ka mɔgɔ dɔ yamaruya o ka salli ni mɔgɔw ye, summa yantaliga bi hujami mina hatabi, o kɔfɛ ale ni dɔgɔsiri ka taa ila qawmi la yashhaduna salata, ani dɔgɔsiri ka taa mɔgɔw sɛgɛrɛ, mɔgɔ minnu tɛna jama salli la, fayuharriga alayhim buyutahum binnar, a k'u ka sow jani ka ye ni tasuma ye. Ciden hamina ni nin ye. Wa haja yadullu ala ujubi salati ljamaati, nin bɛ delila yira n na ko jama salli ye wajibi de ye. Lianna nabiya sallallahu alaihi wasallam la yahummu haja li hamma, parce que ciden tɛ nin hami in ta illa li tereke amrin wajibi. Fo a tigi ye ko dɔ de to ye ko min ye wajibi ye. Wala yughbiru nasa bijalika, ciden tɛ mɔgɔ kibaruya ni nin ko in ye fana abada, illa liyuhajjirahum min tarkihi wa mukhalafatihi. Fo ciden ye kuma in lakala ɲɛ de pour ka mɔgɔw de bagabaga u kana jama salli in to ye, kana jama salli in sɔsɔ. N'i ye ciden ye nin kuma in fɔ k'an kibaruya ni nin ko in ye, a man kibaruya n'a ye fu dɛ, a y'an kibaruya n'a ye de pour k'an bagabaga an k'an yɛrɛ kɔlɔsi jama salli tɔli ma, ani ka to jama salli kɔfɛ an k'an yɛrɛ kɔlɔsi a ma. Wa illa lam yakunu hunaka faidatu, ni o tɛ ko in ciden ka hamini ni ko in ani ko in fɔ ko an ye fayida t'a la, n'o tun tɛ. Wa kawnuhu sallallahu alaihi wa sallam hamma an yu'aqibahum hadhihi al-uqubata, ni ciden hamina ko a bɛ t'o lajaba ni lajaba in ye, dalilun ala ta'akkudil jamaati, nin ye delila ye ko jama salli ko gɛlɛn dɔ dɛ, ka jama salli gɛlɛya. Wa annaha amrun muhim, ani ciden ka hamini min filɛ nin ye ko mɔgɔ minnu bɛ salli u ka so kɔnɔ tɛ taa jama salli yɔrɔ la ka t'u ka so janu ka ye, nin y'a yira la ko jama salli ko dɔ ko min hamilen don dɛ, mɔgɔ k'i janto a la dɛ. Wa qad uriya bi sanadin da'if, nin k'u y'a mafula hadisa dɔ la ni sanadu ye, hadisa in sanadu lafulen don. Annahu qala, ko ciden ko lawla ma fil buyuti min nisa'i wa jurriyati la haraqtahum. A ko min ni hadisa sanadu ye daifu ye, parce que hadisa wɛrɛ na ko mun na ciden haminani ka tasuma de u ka du la k'u to a kɔnɔ, a hamina n'a ye mun n'a ma kɛ. Ko hadisa wɛrɛ nana mɛ hadisa in ye daifu ye, ko ciden ko muso minnu bɛ du kɔnɔ ani denmisɛnnin minnu bɛ du kɔnɔ n'olu tun tɛ tun bɛ t'u jani. Mɛ musow bɛ du kɔnɔ jama salima wajibi muso kan, denmisɛnninw fana jama salima wajibi kan, ko o de kosɔn ko ciden ko ale y'u jani ni tɔ ye, ko ni muso minnu bɛ so kɔnɔ ni olu tɛ, denmisɛnnin minnu bɛ so kɔnɔ ni olu tɛ. A ko mɛ ni hadisa lakin haja da'if, a ko mɛ hadisa in ye daifu ye, walakin mɛ yakfi an yakuna hamma bidhalika wa akhbara al ummata bi, a bɛ wasa kɛ, a bɛ wasa kɛ kan wasa ko jama salli ye wajibi ye ni ciden ye hammi kɛ n'a ye, hari n'a y'a to yen sa, hari n'a ma awa ko in toli kun dɔ sa, ko in tora yen n'a ma kɛ kun min kama, hari n'o ma dɔ sa, a wasara ciden ye hamili min kɛ ni nin ko in ye, ani a y'a ka manton kibaruyali min ni a ye manton ka kibaruyali min kɛ ni ko in ye, o wasara delila ye ko jama salli ye wajibi ye. Summa man alladhi tajibu alayhi aljamaatu, n'an ko jama salli ye wajibi ye sisan, jama salli wajibira jɔn kan? Wa huwa alladhi yastati'u an yusalli an yasilla ilayha, jama salli wajibira jɔn kan? Mɔgɔ min n'a bɛ se ka se jama salli yɔrɔ la. Wa huwa yasma'u nidaa, ayiwa a bɛ salli wele kan mɛn fana, yani alladhi yasma'u nidaa wa yastati'u an yahdura huwa alladhi tajibu alayhi salatu aljamaa. Mɔgɔ min bɛ salli wele kan mɛn, bon a bɛ se ka na misiri la fana, jama salli wajibira nin de kan. Walihaja astafta nabiyya sallallahu alaihi wasallam rajula ya rasulallah, o de kosɔn cɛ ye ciden ɲininka, a ko ala ka ciden inni rajulu a'ma, ne ye cɛ ye ne ye fiɲɔtɛ de, walaysa li qa'idun yaquduni ila almasjidi, samalikɛla tɛ n bolo min bɛ n sama ka taa misiri la. Yuridu an yuraqisa lahu nabi sallallahu alaihi wasallam faraqasa lahu, a ka laɲini ye mun ye? Ciden ka nɔgɔya k'a ye ale ka salli a ka so kɔnɔ, ciden ye nɔgɔya k'a ye fana. Falamma adibara nadahu, tuma min cɛ y'a ko di, ciden y'a wele, qala atasma'u nidaa, a ko i bɛ salli wele kan mɛn wa? Qala nama, ko ɔhɔn. Qala fajib, ciden ko salli wele jaabi. Fadalla dhalika la wujubi salati aljamaati ala al-a'ma, nin ye delila ye k'a yira n na ko jama salli ye wajibi de ye fiɲɛtɔ kan. Wa anna al-a'ma wa anna al-ama laysa ujuran fi tarki al-jamaati, ko fiɲɛli fiɲɛlen don o tɛ ujura ye min b'i bali ka taa salli jama la dɛ. Ɲaw fiɲɛlen don, o tɛ ujura ye k'i bali ka taa sali misiri kɔnɔ jama la dɛ. Wa dalla zalika aida, hadisa ye delila yira n na tuguni ala annaha tazibu fil masjidi, ko jama sali, n'an ko jama sali min wajibira kan misiri kɔnɔ jama sali, wa annahu laysa al maqsudu al jama'ata faqati, laɲini tɛ ko jama dɔrɔn tɛ, an ye jama de an ka saliya komi a bɛ diɲɛ kɔnɔ cogo min, an bɛna la ɲɛfɛ n balimaw. N'a ye silamɛw filɛ, silamɛw bɛ dɔgɔya dɔgɔya la, an y'o fɔ, bunusɛmiw bɛ kɔrɛ kɛ ka taa ma ɲɛfɛ, ma da la bi dɛrɛsu bɛ na s'a ma. Nin farila sali duuru min yɛrɛ filɛ nin ye dɔrɔn, seeri kuma fila kɔfɛ, silamɛya jɔnsɛn filanan farila sali duuru de don. Ayiwa, foyi fɛgɛlen tɛ silamɛw yɛrɛ bolo ka nin farila sali duuru bɔ yɛrɛ fɔlɔ. Aw bɛ fanga sɔrɔ cogo di o la? Donc a ko o la maqsudu tɛ ko an ye jama ye dɔrɔn an ka sali, o tɛ dɛ. Bal al maqsudu al jama'atu, maqsud laɲini ye jama min ye, wa an takuna fil masjidi, a ka kɛ misiri kɔnɔ. Laɲini bɛ jama min na ko jama sali ye ka wajibi, a ka kɛ misiri de kɔnɔ. Wa dalla zalika aida, hadisa ye delila yira n na tuguni ala anna al ibrata bisima'i nidai, ko jate bɛ saliwele mɛnli de kan. Walakin al muradan sama'u nidai al mu'tadi, mais laɲini ko saliwele kan mɛnni, mɛnni min ye saliwele min ye laada saliwele, laada saliwele cogo, o bɛna faranfasiya. Walaysa sama'a nidai fi mukabbiri sawti, laɲini tɛ dɛ ko i ka saliwele kan mɛn mikoro la. Ni ciden ko yala i bɛ saliwele kan mɛn wa, ko ɔhɔn. Donc n'an ko jama sali wajibira, misiri jama sali wajibiri kan, i bɛ misiri min ka weleli kan mɛn, laada weleli, mikoro weleli in tɛ dɛ. Fa inna mukabbira sawti yusmau min ba'idi, parce que mikoro ninnu filɛ, mikoro sali wele bɛ mɛn k'i to fo yɔrɔ jan. Lakin al mu'tada, mais saliwele min ye laada saliwele cogo ye, in lam yakun hunaka manu min sama'i sauti fa haja huwa alladhi yajibu alayhi huduru aljamaa. Laada saliwele ni o kɛra balilifɛn tɛ min b'i bali ka laada saliwele kan in mɛn, ni mɔgɔ min b'o laada saliwele kan in mɛn, misiri jama sali wajibira i ka o de la. Wa dalla zalika, donc misali la, laada la jama saliwele ye jumɛn ye? Misiri min ni mɔgɔ jɔra misiri in sali wele yɔrɔ la, mɔgɔ min kan tɛ sanfɛ kojugu, a kan jigilen tɛ, majigilen fana tɛ kojugu, mɔgɔ min kan bɛ camancɛ la, n'o sigira misiri, jɔra misiri min kan ka sali wele, mikoro t'a bolo, mɔgɔ o mɔgɔ b'o mɛn, o misiri sugu de jama sali wajibira i kan. Laada jama sali wele ye nin de, mɔgɔ min ka kan ta sanfɛ kojugu, a kan majigilen tɛ, min ka kan bɛ camancɛ la, n'o jɔra misiri min na ka sali wele, mikoro t'a bolo, mɔgɔ o mɔgɔ b'o o sali wele kan mɛn, o misiri de ye jama sali wajibiri kan, mikoro ko in tɛ. Wa dalla zalika aida ala annahu la yasihu iqtida'u man kana kharij al masjidi. Donc hadisa ye delila yira n na fana ko a tɛ daga mɔgɔ ye e bɛ misiri kɛnɛ ma e ka sali alimami ni jama nɔfɛ, biman fil masjidi, e ka mɔgɔw nɔ minɛ ka sali nɔfɛ minnu bɛ misiri kɔnɔ. Walaw amkanahu an yaqtada bihi, hari n'a y'a sɔrɔ i bɛ se ka saliw nɔfɛ dɛ, a tɛ daga ye k'o kɛ. Yanni masala, a ko misali la, law kana li insanu indahu baytu bi jiwari al masjidi, mɔgɔ dɔ so dɔ bɛ e bolo, e ka so bɛ misiri kɛrɛfɛ, wa huwa yasma'u takbirati al imam, k'i to i ka so kɔnɔ, e bɛ misiri kɔrɔ dɛ, i bɛ alimami ka kabaru bɛɛ mɛn. Faqala li ibnihi, i ko i denkɛ ma, masala misali la, usalli ana wa iyyaka mali jama'ati fi baytina, an ka to an ka salli, an ka to an ka du kɔnɔ, an ka salli misiri jama nɔfɛ dɔrɔn, an tulo bɛ alimami kan bɛɛ la o. Fa inna zalika la yasihu, nin tɛ saha dɛ, nin tɛ saha, li'annahu la budda min huduri al-makan, parce que la budda fo a kana yɔrɔ in na dɛ, misiri kɔnɔna, alladhi tuqamu fihi al-jama'atu, jama salli in bɛ kɛ yɔrɔ min de, fo a kana yɔrɔ in de la. Illa annahu idha amtala al-masjid, mais n'a y'a sɔrɔ misiri de fara, wa salla an-nasu fil aswaqi, Mɔgɔw salira kari kɔnɔnaw la sisan. Fa inna alladhi kharija al-masjidi fa inna alladhina kharija al-masjidi yakununa taba lil masjidi fi intisali sufufi. Wala mɔgɔ minnu bɛ misiri kɛnɛ ma, olu bɛ jate komi mɔgɔ minnu bɛ misiri kɔnɔ ni safa tuguɲɔgɔnyaw ye. Maana misali la jumadon ou bien ni jama cayara misiri kɔnɔna fara, safaw bɔra kɛnɛ ma, safaw tugu tugu tugura ɲɔgɔn na. Masala fo balontan terrain na, ni mɔgɔ min jɔra ye ka sali ye alimami nɔfɛ, i tilo bɛ micro la, mais safa de sera ye, baasi tɛ, baasi t'a la i ka sali safaw nɔfɛ, parce que a bɛ komi i bɛ misiri de kɔnɔ, o la safaw tugu ɲɔgɔnya fo u seri u ma. Wa illa ni o tɛ, fa biduni intisali sufufin, n'a y'a sɔrɔ safaw ma tugu tugu ɲɔgɔn na ka se yen, fa inna man kana kharija al-masjidi la tasihu salatu ma ahli al-masjidi. Ni safaw de ma tugu tugu ɲɔgɔn na ka se yɔrɔ la, mɔgɔ k'a yɛrɛ to kɛnɛma ka sali misiri jama nɔfɛ, o tɛ bɛn, i ka sali tɛ saha. La budda min al-huduri, fo i kana de misiri de kɔnɔ. Hatta law kana yasma kulla takbirat, hari n'a y'a sɔrɔ i bɛ alimami ka kabaru bɛɛ mɛn dɛ, fala budda an yahdura, la budda fo i kana misiri yɛrɛ de kɔnɔ ni safaw ma s'i ma. Fa in qala qailu, ni fɔbaga dɔ ko ija kana marida, bon ni mɔgɔ min bananen don, wala yastatilu hudura, ale tɛ se ka na misiri kɔnɔ, lakin yasma'u nida bi wasitati mukabbir sauti fa hal yutabi'u al-imama. Ni mɔgɔ dɔw ka ma sisan, banabagatɔ dɔ a ka so ka surun misiri la, bana in bolo a tɛ se ka na misiri kɔnɔ, mais a tilo bɛ alimami ka kabaru a b'a bɛɛ mɛn, yala a bɛ daga nin ka sali alimami nɔfɛ k'a to a ka so kɔnɔ wa? Ni mɔgɔ dɔw y'a ɲininka, fɔbaga dɔw ye nin fɔ, ko na an b'a fɔ la yusalli mal imam, an b'a fɔ a kana sali alimami nɔfɛ dɛ, huwa ma'dur fi tarkil jamaati, ujura b'ale bolo jama toli la, parce que banabagatɔ de don, ujura b'ale bolo jama toli la, ale ka sali a ka so kɔnɔ, mais a kana sali alimami nɔfɛ. Wa iza kana min aadatihi annahu yusalli mal jamaati, n'a y'a sɔrɔ ale ka laada dɔ de don, wagati bɛɛ a bɛ sali alimami de nɔfɛ jama la, mais bana de y'a dɛsɛ, a ma se ka na misiri la, a kelen ka sali, n'a y'o kɛ, fa innahu yuktabu lahu ma kana ya'malu lamma kana sahiha. Donc ala b'a ka baraji sɛbɛn komi a sahalen tun bɛ wagati min a bɛna misiri la, a bɛ baraji min sɔrɔ, ni ujura de y'ale bali misiri la, a kelen ka sali a ka so kɔnɔ, ala b'a baraji sɛbɛn a ye komi a sahalen. Liqawli nabi sallallahu alaihi wasallam, ciden ka kuma kosɔn ala ka tanu na kisi b'a kan, man maridan, ciden ko ni mɔgɔ min banana, aw safara, u bɛ i taamana, kutiba lahum ma kana ya'malu shahihan mughima. Ciden ko hadamaden filɛ dɛ, nafila salli ni nafila sun minnu ni e ka laada don, i b'u kɛ wagati bɛɛ, mais bana dɔ de y'i sɔrɔ, i dɛsɛra i ka nafila salliw dɔ la, ou bien bana dɔ de y'i sɔrɔ, i dɛsɛra i ka nafila sun dɔ la, ou bien i taamana de. Wala misali la, mɔgɔ min laada ye jama salli ye, bana dɔ de y'i sɔrɔ, a y'i ewa i bali jama salli in na, ou bien taama de dɔ y'i sɔrɔ, i taamara, o de y'i bali jama salli in ma, ala b'i ka baraji sɛbɛn dɛ, i ka banabagatɔ i bɛ salli min kɛ n'i tɛna misiri la, ala b'i ka baraji sɛbɛn dɛ komi sahalen n'i bɛna misiri la. K'a sɔrɔ n'i tɛ taama la, i tun bɛ jama salli min kɛ, ni taamadenya de y'a bali i bolo, ala b'i ka baraji sa ye komi i sigilen bɛ so kɔnɔ n'i tɛ taama la. Wallahu alam, ala de bɛ a dɔn. Donc o la a bɛ komi wagati sera ye, an bɛ bi derisu jɔ yan, jama salli fasamantiya la. Donc ni hadisaw y'a yira ko jama salli ye wajibi de, cɛ o cɛ ni ujura t'i la, i misiri ka surun, n'i ma taa salli misiri la, jama salli bɛ kɛ misiri la, n'i tɛ taa, junubu dɔ de bɛ sabiye, junubu bɛ sabiye. Ni kelen salira i ka so kɔnɔ, salli ka kɛnɛ dɛ, a sahara dɛ, mais jama salli toli bɛ junubu bɛ sabiye.